Démocratie 101 ne o coordonnateur. Merci ka ɲininkali diyara n ye. An ye mɔgɔw wele ka na projet dɔ nun don bi n'an ko ma projet J4 n'an ko ma jeunesse citoyenneté active pour une transition apaisée. Bamanankan na n'i y'a lajɛ ko sifinnakaw olu ka jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'o bɛ se ka an ka cɛmancɛ fanga min bɛ yen a ka se ka kɛ basigi ni karama kɔnɔna la. Donc démocratie 101 ye denmisɛnnin tɔn ye an ye nin hakilina in ta Famaku n'o ye dɛmɛbagajɛkulu ka musaka dɔ ye Mali la min y'a phase 2nan ye an y'an sen don a baaraw la. Projet in ye kalo 12 baara ye. Projet bɛ ɲɛsin Bamakɔ commune 6 ma ani Mali localité 8 wɛrɛ n'an ko ma La Barawuli Kangaba Kolokani n'a y'a ta k'a lajɛ bakuruba la yɔrɔ 14 projet in bɛna taga yen nɔ. Sifinnaka minnu bɛ yen an bɛna taa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi jɛkulu min na k'a ma ko Vision. Vision ye jumɛn ye? Jeunesse bɛ se ka hakilina jumɛn ta an ka yɛrɛmarakafo baara sabatili kɔnɔna la n'an ko ma gouvernance locale. Parce que an b'a ye anw caman y'a fɔ ko jamana kɔnɔ jeunes sen ma don baara la. Bamananw ko ten ko walasa i sen ka don baara la fɛn yɛrɛ fɛnɛ ka baara in ɲini k'a faamu i ka se k'i ka hakilina fɔ baara in na. Donc projet in bɛ boli hakilinaba damadɔ kan. Hakilinaba fɔlɔ ye min ye yɛrɛmarakafo bɛ baara kɛ cogo di n'an ko ma an ka mairie ka kuntilenna ye jumɛn ye? Monsieur le maire bɛ na a bɛ na ni hakilina jumɛn ye? Programme jumɛn bolo n'o ma ko PDSEC. PDSEC yɛrɛ bɛ dilan sira jumɛn kan? Kɔfɛ projet bɛ na sɛbɛn minnu bɛ yen ni jamana ɲɛmɔgɔw ye baara kɛ k'olu lawaleya n'an ko ma texte minnu adoptera transition ka daminɛ 2020 na fo sisan ma. Texte fɔlɔ an b'a ye jamana ye yɛlɛmaba don an ka mara tagabolo la an ka mara kɛcogo la n'an ko ma décentralisation. An b'a ye Mali kɔnɔ gouvernorat kana se préfet ma ka se fo commune ma ninnu baara kɛcogo yɛlɛma donn'u la. Bamakɔ an b'a ye arrondissement de bɛ ka fɔ sisan commune ko kuma bɛ na ban. Arrondissement yɛrɛ ni commune danfara jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ? An b'a ye commune rurale bɛ yen nɔ urbaine bɛ yen mais ni fila danfara ye jumɛn ye? Mali yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛmarakafo jɔyɔrɔ ye jumɛn ye an ka jamana ɲɛtaga baaraw la? Projet bɛna boli nin hakilinaba ninnu de kan. An ka cible n'an ko ma an ka hakilina bɛ ɲɛsin maa minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye maa suguya 3 ye. An balima musolakaw jeunes ka fara maa minnu bɛ n'ala olu garijɛgɛ don lujura la. Donc projet bɛ se nin yɔrɔ ninnu na ka ɲɛfɔli kɛ. Association démocratie 101 ye sababu de ye. Mais projet in baara kɛbaga ye sifinnakaw yɛrɛ de. C'est pour ça n'a ye an ka discours la an ko anw tɛna ka na sira kura bɔ sira kɔrɔlen minnu bɛ yen an bɛ na ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye taabolo bɛ se ka falen cogo di? Parce que jamana bɛ dako min na bi a ka kan an bɛɛ ka se k'an sen don ɲɛtaga baara la. Parce que n'an ko an bɛ changement fɔ a tɛ fɔ k'an to an ka so kɔnɔ. Donc o wulikajɔ kɔnɔna la an bɛ se ka mun de kɛ sigidaw kɔnɔna la? Jeunes bɛ ka laɲini caman fɔ mais laɲini yɛrɛ kɔnɔ olu jɔyɔrɔ ye jumɛn ye laɲini waleyali la? Ni m'i jɔyɔrɔ fa laɲini waleyali la i bɛ laɲini kɛ mais a bɛ se ka kɛ cogo di? Jamana kelen ɲɛmɔgɔ kelen dɔrɔn tɛ se ka baara ninnu kɛ. C'est pour ça an y'an sinsin ko gouvernance locale de gouvernance yɛrɛ ye. Gouvernance min bɛ yen ni ne yɛrɛ ka sigida kɔnɔ n ka commune kɔnɔ n ka quartier kɔnɔ ne bɛ se ka n jɔyɔrɔ fa n b'o jɔyɔrɔ fa ni hakilina jumɛn ye? Vivier jeune bɛ sigi a tɛ komi ni projet banna ko vivier jeune bɛ ci dɛ. An ka hakilina ye a ka kɛ kɛnɛ ye minnu bɛ to sen kan badabada u ka se ka hakilina di yɛrɛmarakafo ɲɛmɔgɔw ma ka proposition k'u ye u sen ka don sigida baaraw la u ka da don kumaw la u ka wele jamana ɲɛmɔgɔ bɛ décision fɛn ta yɛrɛmarakafow ka hakilina kɔnɔ o jeunes ninnu ka se k'u sen don a la. Donc k'an ka n'an sigi k'u lajɛ n'a tiɲɛna k'a fɔ ko an ni sen t'a la an bɛɛ kan k'an sen don mara tagabolo ɲuman na o de ye projet ni hakilina ye. D'abord projet in ye san 1 baara ye n'an ko ma kalo 12 an ye an ŋaniya Mali commune an sera yɔrɔ minnu na an bɛna taa yɔrɔ minnu na an ye denmisɛnnin maa 40 de ta an bɛ commune 4 la bi ale garijɛgɛ donna projet kurumu karili baaraw la n'o ye lancement ye mais Bamakɔ commune 6 bɛɛ an ye denmisɛnnin maa 40 ta ni yɔrɔ kelen ninnu bɛɛ la. Activité minnu bɛna kɛ ni ye atelier min bɛna kɛ bi u kunna a bɛ boli fɛn min kan n'an ko ma bɛɛya démocratie bɛɛ fanga tɛ dɛ parce que an bɛɛ tɛ se ka jɛ fanga la. Anw ka kuntilenna dɔ ye bɛɛya ka se ka dɔn an bɛ baara in bɛɛ daminɛ ni bɛɛya ɲɛfɔli ye ka démocratie principe ɲɛfɔ. O kɔfɛ an bɛna an da se gouvernance locale yɛlɛma. Gouvernance locale ye mun ye? Jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ye sɛbɛnfura minnu ta an tɛna se k'a bɛɛ fɔ bi n'an ko ma texte minnu adoptera ka se ka ɲɛfɔli kɛ organisation administrative kura min bɛ sen na an da bɛna so ma an ye experts de ta minnu bɛ o baara in ɲɛdɔn kosɛbɛ. Mais projet baara bɛ continuer parce que atelier mana ban vivier jeune bɛ sigi an bɛ bureau dɔ sigi association kura tɛna créer an fɛ dɛ parce que anw yɛrɛ association ye mais an bɛna tɔn dɔ de bila sen kan an bɛna hakili to o baara la cogo min na. O kɔfɛ an bɛna jamalajɛrɛw kɛ. Jamalajɛrɛ ye jumɛn ye? An bɛ salle kɔnɔ bi don nataw la an tɛ kɛ salle kɔnɔ dɛ an bɛ se mɔgɔw ma u ka sigidaw la ka population informer
jamana ko ni sharia tara bɛɛ b'ale kalama sharia dun bɛ sɛbɛn kɔnɔ min bɛ nazarakan na nazarakan dɔnbaga ye maa joli an ko sharia min bɛ nazarakan na an b'a ɲɛfɔ bamanankan na nin yɔrɔ in na an bɛ ministère fo a y'a ye olu ye discours di famagu bɛ fo minnu ye musaka bɔbaga ye sous-préfet minnu taara bamakɔ kɔnɔ an n'olu de bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sous-préfet yɛrɛ ye mun ye a jɔyɔrɔ ye jumɛn parce que bamanankan na an b'a mɛn mais an t'a dɔn ko sous-préfet bɛ sigi bamakɔ dugubaw kɔnɔ ɲɛmɔgɔw ka hakilina la k'a fɔ ko décentralisation waleyali kɔnɔna la ko ka bɔ commune kɔnɔ ka na préfecture la sous-préfet ka se ka sigi donc ni ne projet ka hakilinaw ye émission radio bɛna kɛ émission ka kibaruya di kɛ radio sow la mɔgɔ minnu bɛ yen n'u tɛ an ka kɛnɛ ninnu sɔrɔ u k'a dɔn mali kɔnɔ sɛbɛnfura minnu taara an n'a sɔrɔ i ma taa tabayɔrɔ la mais ni mɔgɔw de y'a ta minnu ye ka lasigidenw ye CNT kɔnɔ sɛbɛnfura ninnu kɔnɔ kuma ye jumɛn ye ani jeunes de bɛna barodalasigi kɛ nin baara ninnu na an bɛ digital ko kuma la bi bi in na réseaux sociaux bɔlɔlɔsiraw an bɛna campagne digital kɛ ka o sɛbɛnfura ninnu fana cari ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye bɔlɔlɔsira kan o de ye projet ka hakilina ye san 1 kalo 12 kɔnɔ an bɛna nin baara ninnu sigi sen kan musaka ye $78,000 ye mais guichet B musaka dan tun ye $80,000 ye donc an bɛ guichet B cadre de kɔnɔna la Famaku an b'u fo nin baara in na k'a yir'ula k'a fɔ an b'u ka hakilina kɔnɔ an bɛ société civile bɛɛ ka hakilina kɔnɔ parce que an ye société civile ye an tɛ bɛrɛbɛrɛ tɔn ye c'est pour ça an bɛ fɛ ka se jeunes de ma sifinnakaw ma u ka se ka projet in kanu k'a yira k'a fɔ u yɛrɛ ka projet